ye tarata ye uti kalo tile 29 san 2023 aw bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔniya k'a fɔ MINUSMA ni ale yɛrɛ kɔni ka tagali min kan ka kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni kumakan labanw di la fɛn min yɛrɛ ni o yɛrɛ ko kɔni kan ka daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ nata san 2023 kɔnɔna na kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bɔla MINUSMA ma olu ka ɲɛmayɔrɔ. Burkina Faso ale wasadenw olu yɛrɛ kɔni kunda an ka Bamako faba kan u yɛrɛ nali kunba yɛrɛ ye min ye o de kana lagɛ CNT ni o y'an ka camacɛ fanga o baara bɛ ka taga cogoya minnu kan ani baarakura minnu bɛ ka ko olu kɔnɔna na kana u ka baarakɛtaw ko olu lagɛ. A yirala k'a fɔ ɲinɛ san 2023 kɔnɔna na BT ani CAP olu yɛrɛ résultat minnu bɔla ko olu yɛrɛ kɔni résultat ma kɛ i n'a fɔ san tɔw ta cogo a yirala k'a fɔ jigiliba kɛla olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ni o yɛrɛ kɔni ni kalandenw ani karamɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ka managa. An bɛ taa fanga tigilamɔgɔ ka bolo kan a yirala k'a fɔ polisi minnu bɛ yen ni olu yɛrɛ kɔni bɛ wele ko 29 promotion mɔgɔ minnu kun dola san 2021 kɔnɔna na kunnafoniya y'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ kɔni ka bɔli kan ka kɛ juma nata septembre kalo tile 8 san 2023 kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ye kan ka kɛ u yɛrɛ jabala la École nationale de police o kɔnɔna na ɲɛgɛn kaɲɛ 8 waati Tomɔrɔbugu. Kunu tɛnɛtɔn uti kalo tile 28 san 2023 kɔnɔna na nɛgɛ kaɲɛ 14 waati a yirala k'a fɔ an ka kɔrɔnfɛyɔrɔ ninnu na an ka kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni banbagaciw karila ɲɔgɔn na min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to banbagaci caman o yɛrɛ kɔni bɔnɛ naani na ani pick-up naani ko olu yɛrɛ kɔni jɛni an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in suma. Amina an ka faba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korofina a yirala k'a fɔ musolaka dɔ yɛrɛ bɛ yen ni ale yɛrɛ kɔni si kun bɛ taa san 35 ɲɔgɔn na ko ne ale yɛrɛ kɔni kun bɛ jigili sira kan kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ ko muso in a yɛrɛ kɔni tɛna se ka jigin a yɛrɛ ko fɔ k'a kɛ opération yɛrɛ kɔni tɛmɛnen kɔfɛ an ma ladɔnniya k'a fɔ an balaka ye ko basi bɔn o yɛrɛ de kɔni sera de ma ni min yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to u y'ale kɔni taga n'ale ye bloc kɔnɔ ni kuran tigɛ o yɛrɛ kun cayalen don kosɛbɛ ni u kɔni kun kɛlen don ka groupe o yɛrɛ de kɔni kun don walasa muso in ale bɛ se ka fiɲɛ sɔrɔ cogo min na a kun bɛ oxygène kɔnɔ a yirala k'a fɔ jumadon uti kalo tile 25 kɔnɔna na ko kurantigɛw cayala kosɛbɛ donc groupe in ale yɛrɛ gasoil banna ko muso in a yɛrɛ kɔni kun bɛ oxygène kɔnɔ ni ale kɔni bɔnɛ naani na an bɛ ala deli badanɛma ala k'o di ani alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma kunnafoniyaw o kɔni bɔla dugudenw yɔrɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kurantigɛba ye ka a kɔni bɛ kɛ sababu ye kosɛbɛ ka mɔgɔ caman ko sa ko fɛn yɛrɛ y'a jugumama yɔrɔ ko mɔgɔ caman o kɔni bɛ ka bɔnɛ ani na. An bɛ taa kɔkan kibaru la Sudankaw olu yɛrɛ kɔni fɛ yen nɔ a yɛrɛ la k'a fɔ nin wagati damadɔ in na mankan o yɛrɛ kɔni cayalen don olu fɛ kosɛbɛ ni kunu yɛrɛ ni mankan juguman min yɛrɛ ni o tɛmɛna n'u ɲɔgɔn cɛ ka kɛ sababu ye k'a to balle perdue o yɛrɛ kɔni ye maa 39 ko o bɔnɛ o ni na an bɛ ala deli ala ka badanɛma k'u di u ni alisilamɛ su bɛɛ lajɛlen ma ka an yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ. CEDEAO ale yɛrɛ kɔni kɛlen don ka ɲangini min da Niger kan a yirala k'a fɔ o yɛrɛ kɔni kɔlɔlɔ o yɛrɛ kɔni bɛ ka bi kosɛbɛ an ka kɔrɔnfɛyan kan an ka kɔrɔnfɛyan fan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo o yɛrɛ kɔni kan min yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye k'a to olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka fɛn foyi san tuguni ni fɛn bɛɛ o yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya olu ba la an bɛ ala deli ala ka jamana in suma. Kunnafoni kuncɛ la an bɛ taa Burkina a yirala k'a fɔ Burkina kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kɔni ye balagaciw kɛ banbagaciw la min yɛrɛ kɔni y'a sɔrɔ banbagaciw olu yɛrɛ kɔni ni lanzaraw olu bɛ formation na min kɛla jamana 3 o yɛrɛ kɔni dansira la kunnafoniyaw y'a yira k'a fɔ balagaciw in kɔni kɛnɛ kan mɔgɔ 10 o yɛrɛ kɔni sirala terroriste olu kun kan ni min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ lanzara 3 o kuma la minnu yɛrɛ dɔɔnin don kosɛbɛ ani u bololafɛnw an bɛ ala deli halisa ala ka jamana in suma. Ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka yɔrɔ o ka lakodɔn k'i ka baarakɛtaw ko olu lakodɔn n'i bɛ fɛ i ka foli o ka bila an ka kunnafoniya olu duguma sanga ani waati i b'an wele ni nimero damadɔ in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.